école de atate Mali ko a sera yɔrɔ dɔ la an bɛ tiɲɛ fɔ aw ɲɛna aw ta tɛ Mali yɛrɛ n'u taara kɛ IAM ɲɛmɔgɔ ye IAM ɲɛmɔgɔya n'i taara o ta k'i bɛna jamana ɲagami n'i taara IAM ɲɛmɔgɔya ta k'i bɛna jamana ɲagami mɔgɔ min ye Faransi gɛn IAM ɲɛmɔgɔ t'o lajɔ mɔgɔ min ye Faransi gɛn parce que aw filɛ nin aw école den ninnu filɛ nin parce que aw bɛ ka tubabu kalan de kɛ koyi mɔgɔ min bɛ ka tubabu kalan kɛ i y'a faamu o bɛ kɛ tubabu de ye koyi an bɛ ka kuma dɔ fɔ aw ɲɛna Mali ko bɛ yɔrɔ min na IAM mɔgɔw a ye sabali ko Mali bɛ wuli IAM Umar Mariko ɲɔgɔn tɛ na bilen mɔgɔ si tɛ Umar Mariko ka tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ tɛ Zarawana ta ɲɔgɔnna sɔrɔ bilen on vous dit la pure vérité école maître a ye sabali parce que n'i ye école maître ye ka misi kɛ saraka ye bɛɛ b'a dɔn k'a mago tɛ directeur ya dama na ni école maître taara misi kɛ saraka ye directeur ya dɔrɔn de ko b'o kɔnɔ ni dɔlɛndala ye misi kɛ saraka ye bɛɛ b'a dɔn k'a mago tɛ salen dɔrɔn na donc wulu ka ja ka surun ni wulu ma wuli a kundama tɛ dɔn billahi an sera yɔrɔ min na sisan nɔ ɲɔgɔn kundama ɲimi de bɛna kɛ ni wulu ma wuli a kundama tɛ dɔn dɛ y'o fɔ muso namarani o cɛ b'a dacogo dɔn dɛ ok n'i ye tasumakɛla wuli wulilen tobilikɛla sigi cogo ma ɲi ni kaburusɛnɛ wuli wulila billahi mun sara hakili b'o muso de la sinon kaburusɛ yɔrɔ tɛ mɔgɔ wuli yɔrɔ dɛ n bɛ ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna dɛ n dimina i y'a fɔ dusu tɛ wuli wuli dɛ n dimina i jɔ n ka wuli wuli billahi o bloc ye dɛ an bɛ ka tiɲɛ ya donc n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna dɛ billahi mɔgɔ tɛ bobara nafa dɔn ni sumuni ma bɔ a la ok donc denmisɛnnin denyɛrɛnin dugu tilamafɛ siminaba i ko ka go i fa yɛrɛ ekɔlidenw aw ta bɛ ka ko de ye dɛ a bɛ ala ni a ta bɛ ka ko de ye dɛ aw bɛ k'aw nege bɔ mɔgɔw la de aw bɛ ka kɛ denyɛrɛnin dugu tilamafɛ siminaba de koyi a bɛ ko goya i fa ye koyi billahi Mali bɛ yɔrɔ min na n'aw ma fura ni fanga la a b'aw ko goya an ye dɛ n dun bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna dɛ fanga bɛ bo digi kɔnɔboli bo tɛ koyi mɔgɔ tɛ bɔ i yɛrɛ ma koyi n'i ma hun fɔ i ma han fɔ i m'i sama i ma si fɔ i kɔni tɛ to i cogo kɔrɔnin na donc a ye sabali billahi talayi ni fanga in an tɛ tulonkɛlaw fɛ koyi aw nege tɛ mɔgɔ si la parce que aw ekɔliden ninnu tiɲɛ de bɛ fɔ aw na aw nege foyi t'an na sariya mun tɛ Faransi yɛrɛ élèves bolo o tɛ di aw ma koyi n'a sɔrɔ an ye Faransi de gɛn an m'aw gɛn aw y'an den de a y'an faw de a y'an baw a ye jamana siniɲɛsigiw de a y'a dɔn an bɛ problème mun na sisan sariya minnu b'aw bolo olu de y'a bɛɛ d'aw ma an y'olu yɛrɛ gɛn tiɲɛ tɛ dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛnen fɛ dɛ donc ko in bɛ cogo min an ka sabali parce que bɛɛ k'i sigi yɔrɔ kelen mɔgɔ min sigilen don duguminɛniso da la o tɛ sigi yɔrɔ o nin t'a la dɛ tiɲɛ tɛ nkalon bɛɛ bɛ da kunnatɔ la f'a bolitɔ y'a tɛgɛ fanga tigɛ la nkalon bɛɛ bɛ da selimadennin na f'a binna muso kan bolokodi i n'i ka kɛlɛyadenya bɛɛ i tɛ sɔn k'a fɔ ko selimadennin binni muso kan tiɲɛ tɛ donc nin ko in bɛ cogo min ekɔlidenw a y'aw kalime aw kana kɛ adema mɔgɔw ye bilahi talayi adema bɛ i ko n'i talonna namasa fara la ka bin mangoro fara kan ka wuli ni lemuru fara i ma talo fɛn na i ma bin fɛn kan i ni fɛn ma wuli bilahi walahi n'i ye danfɛn bɛɛ da a bɛ falen n'i ye adema da adema bɛ i ko wari de bilahi n'i y'a da a tɛ falen walahi adema bɛ i ko turu de n'i k'i b'a ta dɔrɔn a b'a sigi tigɛ kɔnɔ je te le jure adema dɛmɛcogo tɛ adema na adema wa Mali sariya bɛ adema de bolo o bɛ se ka kɛ cogo di